الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al-Jamau alam berbakat alai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Jamau balad al-Qur'an Namun memberikan enggak balad al-Qur'an Kata berkata menjawab Namun peluang agama balad al-Qur'an Ini menabdi Karena para jamaah enggak wala-wala ni bibi ani ka kuna kuni bi jamaah rencana para rencana mereka po rencana ni para nya beme ni mereka po ndoba bela mba pesa wala-wala ka jeya akafam betul mau saya Diko a décroché, Diko a répondu à un petit coup à Talabi, etc. Au Gacha. Oui, mon ami, à nous, dans la vie, on tient à répéter. Nous, il y a. Allez, sur mon gain, la différence 24, le moment. When you have family now, any man who will be alive, it will take people not killing it. The Kuru know, Maubala, or Alapo, Dinapo, Papu, Togi, Sendikai, Togi, Papu, the spell can be the second message now, every room the second, Satama, Kadanawa. No, there remain now. Oui, Gabi est un nationalien. Il ne faut pas faire la confusion entre deux choses. Quand on gagne idéologie d'était, Vina d'était, Chia d'était, Kamila d'était, non. Bien Mingo, aujourd'hui, on a demandé de Bourgala. On a le quoi de devenir Gabon. On a fait pour restaurer le menu. Pour la restauration du menu, ce n'est pas une question idéologique. Côté idéologique, côté chia, côté chrétien, Niami me font faire la Jamana de vie. Bien, donc, à beaucoup de Jamana Boudala, bien à chien, en me faisant donc, objectivement, les manas, pour créer le loup. Jamana de Boudala, bien, c'est que Jamana a la troupe. Pour ça, on n'a pas besoin de détails. Mais avec Fonongo, on a une idéologie pour nous. Côté où, Bila côté, Kabila côté, Chia côté. Mais nous n'avons pas de nous dans la vie. Nous n'avons pas de nous. Puis, en Zaraïron maintenant, c'est le pays qu'il faut restaurer. C'est la nation qu'il faut restaurer. Jamana au de canal Gatsi, Jamanayala. Puis, majorité de l'opposition, Walma, le à Boro, au téléphone d'avenir, Mania Mero, Alagan, en beau du moment, pour que la Jamana se gagne à Mayal. Ça, il n'est pas beaucoup maintenant. On a quand, pas pour de ma ségrégation. Car Nishi, Jamani, Amrom, Jamana Tébé, Akabila be, Ashia be, Adina be, Adamade, Bonne be, Bonne Maserida. Nia même haut, Aïta so, Aunanadi. Nous demandons à Mota pour Mokugata. Sans côté ou côté, Jamanaï, avec Jamanadon, du coup, on a trouvé un ordre à Sababui. Secrétaire, gouvernement, moi, je vous arrête. Vous ne pouvez pas Jamana pour Jamana pour le poids. Non, dans le reste où, ou alors quoi ça nous coûte, ou vous mais à la dans l'air de vous en ignorant. Parce que tant que nous sommes sincères, en même temps, nous avons un arraché, la nouvelle table, la pauvre Jamana, une sabati. C'est la table, n'a pas de
o jamanaden minnu n'olu nana n'an y'u wele tuma o tuma u bɛ na le 19 an ye kuma in fɔ an ko a bɛna kɛ bɔliw la bɔli ye wa a kɛra o ye diinɛ y'a seereya diinɛ bɔra a kalama diinɛ y'a ye nka bɔli in yɛrɛ dama tɛ min kɛra bɔli in na o de maliyɛnw ye fɛn jira maaw la min ye kodɔn ye min ye yɛrɛminɛ ye min ye fatodenya ɲuman ye min ye yɛrɛwoloya ye ko ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma k'a dɔn mali a tɔgɔ bɛ yen a tɔgɔ bɛ yen maaw k'u bɛ jaa min da k'an bila a la an ma sɔn a ma anw tɛ fatocilaw ye an tɛ tasuma don faso la maa t'i yɛrɛ kun ci ayi faso in y'an ka faso ye nin faso in bɛ dilan cogo min a bɛ segin fasoya la fasow ni ɲɔgɔn cɛ cogo min jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min an b'o de ɲini mɛ min b'a jasi k'a tɔ halaki k'a tɔ boloja anw t'o la wa jamanadenw y'o faamu a ye jɔ jamanadenw yɔrɔ ka dimi to olu la olu jɔ a ye sigi u sigira a ye taa so u taara so ka sɔrɔ dimi b'u la hɔrɔnya de don yɔrɔtɔn de don o jamanadenw ye nin bɛɛ kɛ o ye fɛn wɛrɛ kɛ nin bɛ ka kan k'o fɔ kɛnɛ in kan ka M5 mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka don ɲɔgɔn segin k'u ye o la ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fana fo o la n y'a minɛ tiɲɛ don o ko in jamana maa o maa b'a la n'o ye jamana in n'a da bɛ kuma la jamana in na laadala kunda muso kunda ɲamakala kunda diinɛ kunda bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka se ne ma ko a y'a lajɛ a ka kuma ɲɔgɔnya fɛ a ka sabali jamana minnu b'an lamini o mɔgɔbaw ye wele a y'a lajɛ a ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ka sabali ne ko ko ne y'a nɔmi de ne de tun bɛ fara maaw fɛ ka taa maaw deli ni ne deliya ne ko ko ayi ne sen t'a la o bɛ faamu wa ne nana n de mɔgɔ min fɛ ne y'a fɔ ɲɛna ko n bɛ ko la bi a ka gɛlɛn a bɛ dɔ fara sabali kan ka mun ka sɔn n bolo n'a ɲinɛ fɛ a ye sɔn ne de y'a ɲinɛ aw fɛ parce que o nana ɲini fɛ ne de bɛ deli ka taa maaw deli a ye sɔn ni ne yɛrɛ delila sɔn ne y'a lamɛn de ne tɛ ka mun fɔ i delila ni ala ye i delila n'a kira ye i delila ni silamɛya ye i delila ni hadamadenya ye wajibi don i bɛ ko dɔw jira o tuma an ka ŋaniya dɔw jira i b'a ɲini aw fɛ jama ko a ka gɛlɛn an ma nka an bɛ sɔn a ma o tuma denmisɛn ko min fɔra an bolo o la an bɛna laɲini dɔw kɛ denmisɛn ko jamana bɛɛ ko k'u sɔn o bonya o ka kan ka ne kɔrɔkɛ fasa hɔrɔnya ni adamadenya la o ka kan k'a fa n'o ne yɛrɛ y'a fɔ a ye dan da n ko nin bɛɛ kɛra e fan fɛ e ye mun di ne ma ne bɛ mun di jama ma ne bɛ mun dira jama in na n bɛ bonya kan jumɛn f'u ɲɛna i tɛ lemɛ k'i dɛmɛ wa hɔrɔn min na fɔ a ye ten parce que hɔrɔnya bɛ ko bɛɛ la adamaden kana ɲinɛ an ye danbe jamana de ye anw tɛ maa si kanu ni malo ye k'an ye malo k'i turu ni k'i ma k'i fo ko o tɛ jamana in dɛmɛ ye an t'a ɲini maa si ka malo barisa an bɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔw ye furu ni wolo ni sigi ɲɔgɔn a b'an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kow kɛ nka an b'an to ten n y'a minɛ a fɛ n y'a fɔ a ye da nin la min ɲinɛna e fɛ e ka assemblée de bɛna to an nɔnɔ e ka proportionnel bɛ to an nɔnɔ e ka gouvernement bɛ to an nɔnɔ o tuma anw ta ye jumɛn ye an fana ye jumɛn ye voilà la question que je min fɔra ɲɛna n y'a mɛn n tɛ a dogo la ko janfa t'a la dogoli t'a la a ye dɔ fɔ ɲɛna bi sani n ka na yan o yɛrɛ kɛ mana di ma nka n b'o ta a yɛrɛ bolo a ko furu nafa bɛ kuma
Comme jamais pas en bas là, nous kuma ime, au fana ni jabi ni gaka, jamais ne peut pas nous avoir pour jabi. La bébé de famille na, elle reste dans le même niveau. La folie demain puis folie d'autres amagara, ne au pas y bon mais jamais voilà. La saison ça, à Kawalia, pour que demain une capacité. Jamana in kan lafiya vraiment ma chita ni ka jamana bila balana an wala ni to fa ni vraiment ko ga ni hakili para ko ni lafiya ko la da de do mo ko ya fama ngo ni an ka ko mo ko mara ke ko do ne mana su ke na wo ku ga ni mana jamana ina kana be ba ma be ne mo ne kai أشرف الشرفاء أشرف الشرفاء ما من نائم من هو أبو بلا أتاك كانوا أبدا أتمنى من أبو دورتي للا أشي يا كرة كافو نجمع نجوم بفهم من بين ale b'o falen jamanadenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u ka hakɛw ɲini ka tiɲɛ ɲini ka laadiriya ɲini jamana in kɔnɔ ale mun ye ale b'o la an bɛ dugawu kɛ ala ka se jan d'an ma kuma caman bɛ taa fɔ ale yɛrɛ ye o y'a ɲini ka fɛn caman fɔ a ye dugu ye nin don dugu ye nin bɔ nka maa min don ala y'a da k'a kɛ mɔgɔ tilenlen ye mɔgɔw ka kuma t'a bɔ a ja kan ayi n'ale bɛ min na a b'o la n'o tɛ ko caman bɛ taa bɔ a ye koyi dugu ko in ko caman bɛ bɔ a la dɛ nka ko ni ala de ta ye n'a y'a ja cogo min na a b'a kɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi an balimakɛ n'o ye Sumayila Sise ye yarabi masa min bɛ se ni ko in b'ale de bolo ko gɛlɛnw ale de b'a nɔgɔya an y'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a b'o bolo la yarabi ala k'a b'o bolo la an bɛ ka nin dugawu min kɛ walahi an b'a kɛ ni dusukun de ye ala ɲɛ bɛ dusukun na n'o sen jɛlen don o bolo jɛlen don an b'a ɲini ala fɛ yarabi a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'a bɔ o gɛlɛya in ala k'a kisi k'a tanga k'a kisili nati k'a fara anw kan ala ka jamana in basigi ala ka jamana in hɛrɛ caya hakili ɲuman ala k'a di jamana in den bɛɛ lajɛlen ma ala ka hakili ɲuman di kɔrɔkɛ Mali hakili ɲuman ala k'a d'an ma a jɛɲɔgɔnw n'a baarakɛɲɔgɔnw ala ka hakili ɲuman d'u ma u k'a faamu u k'a dɔn masi juguya t'an kɔnɔ nka min fɔra o ye tiɲɛ de ye gɛlɛya o gɛlɛya tun bɛ kɛ Mali la o ye fangako gɛlɛya ye nka anw ka gɛlɛya bi a bɔr'o la ka taa kɛ jamana yɛrɛ de bɛ kunbalan na ni y'an bɛ fanga bɛ sigi nin bɛ kɛ démocratie bɛ kɛ o k'a sɔrɔ jamana bɛ yen ni jamana tɛ yen aw bɛ mun kɛ o kuma bi n bɛ welewelemada kɛ hali bi ka ɲɛsin jamanadenw ma cɛ ani muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba jamana kun ka kun hali bi maa minnu bɛ yen n'u bɛ wuli ka jɔ la ka anw dɛmɛ ne tɛ se ka bɔ kuma na abada jamana opérateur minnu bɛ yen sugu minnu bɛ yen feerekɛla minnu bɛ yen sannikɛla minnu bɛ yen minnu bɛ yen danaya kɔsɔn n'an y'an kan bɔ u b'u ka butikiw datugu u b'u ka tabaliw cɛ u bɛ fara an kan dɔwɛrɛ tɛ danaya ko don parce que u dalen b'a la k'a fɔ ko an bɛ ka min f'u ɲɛna jamana in ne y'a mɛn i b'a la n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ jamana de bɛ u dalen b'o kuma in ma an b'olu yɛrɛ fɔ ala ka barika don an n'u bɛɛ lajɛlen na maa o maa ye ka butigi datugu
miniti kelen lɛri kelen k'i ka tabali kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala de bɛ se k'a ko falen hɛrɛ la ya rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen ko falen hɛrɛ la jamana in musow ani cɛ bɛɛ nka a y'a to sen na n ka musow fo ka tila k'u fo vraiment ka musow fo kunun ko jamana in bi jamana in waati bɛ jamana in na nin jamana in musow ye jɔyɔrɔ caman k'a la a bada jamana in ma dilan musow kɔ wa fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ min dilanna musow kɔ diinɛ ma dilan musow kɔ diinɛ ma dilan musow kɔ jamana yɛrɛ tɛ se ka jɔ musow ko merci pour le soutien hali c'a yɛrɛ ye ka jeunesse fo o ka jasiro la ne ye chance min sɔrɔ o chance y'a sɔrɔ man di i ni mɔdenw ani den filanw ani yɛrɛ dɔgɔw ni kɔrɔw aw bɛɛ ka jɛ hakilina la o man di mɔgɔ bɛɛ ma mais Ala y'a di na a ye fɛn caman di ma a bɛɛ ye n teriw ye a bɛɛ ye n jɛɲɔgɔnw ye a bɛɛ ye n kɔkɛɲɔgɔnw ye ani cɛ ani baraji ani cɛ yɛrɛ ye ani cɛ yɛrɛ a ka dugawu kɛ yɛrɛ ye nin bonya min n'a y'a ta k'anw fɛgɛrɛ Ala tɔgɔ la o bonya in ka kun an na Ala kana yɛrɛ bonya k'an na Ala kana to an ka fili an yɛrɛ ma ni fɛn min n'o ye jamana in sabatili k'a bila sira kan Ala kana fɛn wɛrɛ jigin an kɔnɔ n'o tɛ an tɛ ani baraji salamu alaikum wa rahmatulah.